أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم فلين تنو والمنامو دي زير بوسو فما بلادنا جاء المسلم سلم قرآن ملكنا عن ملكنا مهم وسلم من واتي نكين يبي زير بوس ما أدونا فلدا كرجنا نبي كبير نجواتي شو أنا لا سلامة كفا بسم الله كجم كم منديكا دوني بلو نياسكلي نيارا سلامة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نياسكلي أنا دوني بلو جم كسر لا سلامة. الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد سابق لخلق نوره محمد ورحمة للعالمين ظهوره محمد صلاة كاملة وسلم سلاما تم على سيدنا محمد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كرم وسيلة أمبي دلب مسالفو كهالتنو كنما تشاميني على بلو على كوكا على كربنا سودين وكا أمبي أنكنباو أنا فلباو ani video in partageru ani kramo fon famite meni page inka no yuzuri plisika ambi bela jeden foka be wali mondo kayini alafe mawum nga sawba mbura la ku kunshi amma mam nga sawta mbura la ku kunshi worola ko sawbi woromina ambi sensena ka se wati bamma no sun kalo ala ka jirana ala ka ke here amma ala ka ke wasama sungolo musaka asuntika asunakaru ala ka benoya ala kala kramandum besutra wandal mbala bake odi anga fulkan ani andukan ka befu kamali basigala koke inshallah ya rabbi inshallah fuli bele wa modi irema ndala sunna inshallah don blo jam kana mi fanga kuma na fulu ko raka ndala sunna so ya mudum na fobi ka kala fambe eche bon ay insurance ide pour que la sigara ma dom debe eche de mun ngar ma dom ka tara de ko sugo sugo aka siga wuli ndala sunna ya kan mo na fulu ko ire ko ni kuma challenge do imani kuma fon ayo ba fo ko na fulu bara shew tugira ku dum ayo fo te la ngala bo ndala sunna zawaqiya alhamdulillah rabbil alamin suratul waqiya no iza waqiya ambe alafu ka ala wali mondo ka ala barkada sila nyana maya ku kacha jien doni de nyana maya re doni ku bela jere doni de ala buru fanyi wama utitum illa min kalil alima foidi amma fanakra fem fitini de ka boku ma bawchala o fem fitini mi no doni mi nela yo dama nela ni barkatima nela ni sabri dima nela ni yere majigi dima sila bi wasa way bi ala kra mando woro wasa ifleki dase ala togo bamima wala ma ala kuma kan bamima wala ma korne suran bamima no de sotul waqi'a sila murdum bisrani ni kosobe za waqi'a murdum bisrani donbo bisra na ful barami nya jinya kono suratul waqi'a bala ibi min do be pomodika sila hali dobe alega na ful barad doni minti ci fiu kul wallahu do atira ma fiu o ngay bi mindon ibi kaludi kay bi ala kaluka wa bi nyay bru to ko fenala suratul waqi'a mi ni vlaga fi ni murdum bisranye bisgi a chene ukatilu tiladai ale do jabi mana na yima wati mina sila imirti musomuna kibisika ulu soroka itika duma ulu debe ki tamanyoni ale do jabi na watima ire ta do fiu kibisika chekalte mununye ulu dibi gerlani muso yake ni che yake mirta ala kibisika muso kalte munu yere kanyana malabe ku soro sila ulu banyi ni nuka ketiri okumana ale kagelen kosobe muna murdum bisranye puisque ni ale barake na yi chene ni masiki yere mine sila ibotola dinga kona manonde uri la murdum bisra sotul waqi'anye na fur barak kodando ki kanyina maya fali panda 40 jours billahi waqi'a ribake yelma to fuitala don babbe benaka su ci bali do atire mafiu abi famu inshallah agara mo wanyo famu ya zawaqi'a na fulu yere da do ma yere bi nga do ya habite be ko ma fo zawaqi'a na fulu bara be mbulma ke mo yi kamitema ula ishula sala mais asra sere be mi mbulma cha abiche bali na la son le fege sadi waqi'a yere wala wa do mo ka do ko chemi ga kuma femi ga ka ba do
alhamdulillah rabbil alamin karamosila ambi fitinin don wake ala aramadi mana ke tugu anyu de fo manam na yere bloki fara o ke ga soro ma dam ne folo manam na yere bloki kala donina o ba soro e ma dam ne folo wati do bitem na ta jardena o mana doni ode kabako fendu ala ba nya ma de bulu ala ba glam ma de bulu ala ba tu ma de bulu mami sona ka tu alai mami sona ka sabali ka sira hakenye abi famwa ode la ala bi son ka barka do alai bulu wa kiya e fende ana fulu bara min be an bulu ne an sabatli no ka sira ka chane na an sabati min ka minti le ma fiu na ti balidu ibi kami min fa ka kala kaminti bonani na ere min biga wardu kamina e min biga wardu karamola kaduye akal wala sila ashiti perdiala foni ere chenena kera e minye foni ere chenena nyudi fi ndi donale barakono asra min be an bulu kliwulum vla sabat dama do bado ki dona ko kono billahi atile ma fiu kliwulum vla sabat dama do ibado tiere la kwala biga feno daile ibi sentiment do soro onga yani ka se kle binanima ni ma chene imadu muso nogola ka ketu muso nogo no fora la mbabbe ka ketu furumso tala abe famia furumso yo furumso de furla bato yi mimba tinye oyi kenama tawde no yi alakota no yi jeneya na be famu anfe an kana an lahajala wa fo jeneya fenkin bin ba tinye ka nagashi oyode abe famia an tanki ma jeneya ke billahi ala bison ala ribi kala ka bi kana frutiki asra min be ambulu ay min do ay min waleya ay min famu sila oyinide ci balido atila mafiu ana sebende ana wusula ubitaka dima na nashi mbi claro fla claro kele ibo ke kamina iklimpe bi kamin du ni kamin dun ka ba kamin shina kolo ibita diginya so de laje ka blai silanu kera bina famu abi famu ya opmo ko fesa ambi do abara kono ye kalwala yasa ebi ke bali to di na fruit ku chela an yɛrɛ da ka bɔ ni kuma in ye foyi ma kɛ weleliw de cayara maaw yɛrɛ de dɔ y'an kumaɲɔgɔnya kuma in y'an sɔki dɔɔni n'o de k'a yira k'a fɔ est-ce que kuma minnu tun bɛ fɔ ko nin bɛ kɛ est-ce que ko zana tɛ ou bien ziri tɛ wa tisɛ kuma in y'an don dɔɔni o de y'a to an bɔra ni nin kuma ninnu ye bi k'a waleya k'a yira maaw la an bɛ se ka nin kɛ wa Ala sɔnna Ala de y'a d'an ma wa Ala bi sɔn an b'a kɛ fɛnɛ inchallah a b'i faamuya n'o tɛ an ka client spécial b'a dɔn an b'a k'u ye gindo de la abi famana fra gindo matisa iti manindi iti shidi iti ka fuidi ankal na la bi masse biro la fio do yan la jo karamo tise ambi fere yi kan na fulu barakenyi ngan na fulu soro bi shini ngasa ndima ka la fia soro mo karamo ke ta dondoni na fulu so so ni chite ngam mumba to ba fo geleya atemna di pasika ka so dem sen chini o ngam fika mi fo doron cela ni barami mbambolo amba yini kanu bani la bawo fe ni munun ka hera bala ala ka latika ko kun shama ka anga barake o ni munun yele fene ka hera tala o ga hera bin naflu barami na ambolo ala ka latika ngo kuye ambolo fo bela jeli inshallah Allah subhanahu maliko ani maliko ka na faala be boraka me chuna antara moda chef moment pour mali passer kan zawa kema bara kalwa de kema ka kalwa ke klibinani ni mo mi ya wala me sala no benata oh donc alebe au barato be alere de bulu nala sona inshallah woni de ya kamindu nala sona inshallah nala sona ni gata kolum bla dinye sona me maliko ka ulu taka de la don ni ala sona solution bula ko sebe nala sona ma ol solution de jumay woro mi me nakasanu suma tiban ro mina ibe yoro dotike misalla sibrinya kele ni ne sibrinya kele mo chamba nyinga barol na fro ko sibrinya kele ni ticket ci daile ka asuma be hakemi ma ibe dinga sika se wa kema ka koloni shuka la ki ka hamin fo dalba masala e ninga boko sika ga ono be gele ma da mima ibe jimbe natijo ji wa mimbe natijo akara baji wala ma akara kokoji wala mimbe natijo abi buli abi sikla askilente iba kula abi famuya okuma abi koni ketegoni la nga ambe folo mina folo oyi masasudi odi dignya soyi masul manaka baro kumbe kay dinye so fina dama takure abi famia inshallah nala so bale ko non man ko ka mo bi fekani barani ke hankara mo fe chaque moment global nous les awaki akam jama na fu pare ne du so frane jawne fe ni ko modoro ina bi non so nala so men man ko ka ben katif ke 00 223 72 40 59
niyo kuno ina karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'ala sɔnna ma o kɔfɛ kabi jɛmukan in sigira fo kana bila bila n'o ye dɔɔni bolo ye an delila ka kuma fɛn o fɛn ka produit fɛn fɛn kan ka daminɛ babiw la kana sɛbɛndenw na kana cɛya fura cɛlabaga damɛgolo ninnu an c'est-à-dire an da magara fɛn fɛn la ne taara Zikiri Plus kɔnɔ k'a taper dɔɔni bolo dɔrɔn émission bɛɛ bɛ na an da bɛ maga fɛn fɛn la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko karamɔgɔ ka bɛɛ caman labɛnnen bilalen bɛ a bolo kɔrɔ inshallah ne mago b'a la dɔrɔn e bɛɛ ka nɛgɛjuru sira kofɔlen Ala sɔnna inshallah ɲɔgɔn sɔrɔ i ka taa la sɔrɔ cogo min na an karamɔgɔ b'o fɛ Ala sɔnna inshallah Ala sɔnna dɔɔni bolo jɛmukan na inshallah yani an ka dugawu kɛ an bɛ min da kuma kan dɔw b'an wele ko ka sanu baara fɛnɛ k'u d'a ma an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn lamɛnbaa bɛɛ k'a faamu n'a fɔra ko nafolo baara dama tɛ ko minnu bɛ ka bɔ ka taa tunga la fo mɔgɔw k'o faamu quoi tise i mana kɛ diɲɛ baara o baara la i bɛ se ka zawakɛ nafolo baara in kɛ a bɛ faamuya n'i bɛ sanuko la n'i y'a kɛ e yɛrɛ t'a fɔ maa i bɛ kuma kɛ quoi e bɛ ka kuma faamu tise a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ hadamaden i mago bɛ fɛn min na a b'a bɛɛ nɔgɔya i ye wa fana n'a baara kɛra k'a yɛrɛ suri i bolo i ma tiɲɛ c'est la ala de bɛ maa dɔ koli i ye u bɛ k'i ka nafolo bonda ye quoi i bɛ kuma in faamuya don n'a nataw la an bɛna an da don a la kosɛbɛ ani client minnu mana an wele inshallah an bɛna walawalali k'u ye kosɛbɛ komi télésola kumaw ye waati kow ye an bɛ toujours Zikiri Plus kanubaa bɛɛ fo karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ nin page in kan an ka foli b'a bɛɛ ye ala kana an n'u si malodon se ala ka sababu ɲuman k'an n'u ye ala ka mɔgɔ kunsi an n'u ma minnu ka sababu b'an bolo ala kana mɔgɔ kunsi an n'u ma minnu ka sababu t'an bolo ala ka barika don an bɛɛ la ala ka faso mali ala ka basigi don a kɔnɔ ala ka bɛn don a kɔnɔ gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka seliji bɔ a kan ala k'an bɛɛ wasa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد سابق لكلك نوره محمد ورحمة للعالمين ظهوره محمد سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم